radio sababu kan mo awni soma nege kanya sekin sanya kele on tanan goshira en fa wati gele kan mo flene bubu jalo ale ka montu bala dogoni ka fe soma dayna wati gele kan mo o flene madame Goita asedu siribe ka montu la soma dayna buguni wati kelan kan mo banga somada na kunafoni wala se wati okofo awe bakuruba kunafoni wala bandau kanga pangulu ta somada na kay kunda Congo Brazzaville ka kasanga Denis Sassou Nguesso aleka sigila ka masay guluka bono ka fi Sidi Ibrahima Uldo Sidati we ale bonani na udo somada jonala domine na kunungo soma aéroport la sika kalimbe alla kosebe ale lamba abeina fo ale nobe konununa Burkina Faso ba la donna ka fo coup d'état min kera Blaise Thomas Sankara la ko Jacinto Kafando ale be dugon tuna kabri coup d'état kera Blaise Compaoré la ko Yakuba Isaac Zida ye aden kalabo wako ayoro donente fukana sisi sama nunu kafra kibara to kanga somana na dongwal fle mimena lasi ouma abal mage Karim Sibe fe lambi do donge ayre biye alamsay alas zahere alakadi awninema limana amertu ningo fe ni communiquer amena mi kono kuma lasi ouma Mamari Sibe ale wasulunga kwa gwatiko naka dima bezigwa solo Sibe bezigwa naka adimaya yaguba na watara ale naka dima bezigwa tukutila kaudu Fatoma watara tukutila kaudu naka dima bezigwa Namo watara bezigwa Able watara bezigwa ale watara bezigwa numbina gile tukutila kawi Madame Sandou Amisibi ale msuka nyama bezegwa Madame Kapi Fanta Sidibe ale wasulun dana ya ton o nyamae Mamu Diallo ale wasulun dana ya ton o nyamae Madame Jawara Asanso ale naka dema bezegwa Monsieur Bamba ale na akadema bezegwa école seconde cycle A au directeur do Monsieur Maïga, seconde cycle B au directeur d'eau. Akadouni seconde cycle C au directeur d'eau. Madame Diallo Kadiatou Sissoro, allez seconde cycle B au directeur. Nous nous coupons ce qu'on donne le téléserau. Ani barmesa bela gina donia. Akado kafodom bomso do bomso no otunye Kenza Sidibe. Kenza Sidibe ni Madame Goita Asedu Sidibe bamsudo alaye Kenzaka kalfam nala ekunu kasito sambi ulunfla ani sankonondon suzale ubela jelembeke bi nege kanyata ani nani wati dujana kaufe ukadimala Bubu Jalo ale radio Wayra FM sabu chakela naka dima bibi na abeduguni alama hinala brema Jalo Bubu Jalo fake ukadema beduguni nunugo ku zugun tol metri sraw ani balma saw belage na donia akado ka fodo fake do moke no ku basiki jabati ni bujalo ale wulu fa brema jalo o terge kundo ale basiki ka kalfam nala kasito sambi wulunfla ani sankononton sutrale belage linkera odo nala makole ke femi no yesrakati bowe ko o wati no sarabna ke la sidi anyine ndo zega ko befe ambeka je ka do donge torban no yebu jalo ale le fatrike basigi jabati ala ka kalfam na la odo bulangeri munu be anga sigidala ya ko ka la se zewa na lamini bela jelema ko buru songo jigina anona kumbe to kelemina bo onno kelena ka damna bi so ma dai nama
o la sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ senna n'u nana ye k'a fɔ maa maa bɛ ka buru feere ka tɛmɛ buru piri kɔrɔ kan ko nɔmina bɛ a ko la Elhadj Omar Fɔ fana ye nin kunnafoni di kunungo faamuyali ko ɲuman ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ. Karim Zana Traoré n'ale ye Fandɛmakaw ka dugutigi ye ko k'a lase Fandɛma n'a lamini bɛɛ ma ani Zegwa n'a lamini bɛɛ maa minnu bɛ taa zabangeren bɔ ko kanganimada ban bɛɛ kɛw ye zabangeren bɔli ko k'a dabila ni u kɔni ye maa maa sɔrɔ zabangeren bɔ la ko ale bɛ kɛ ka tɔw o ladi Zegwa dugutigilakaw ko k'a lase Zegwakaw bɛɛ ma nɛrɛ bɔ ko a labilara kabiri sura sɔgɔmada in na ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'u ka nɛrɛ bɔ baasi tɛ a la tun. Bandaw Mali jamana ɲɛmaa furancɛ fanga nasiraw la ale kan ka pankuru ta sɔgɔmada in na k'i kun da Congo Brazzaville kan. Denis Sassou Nguesso kalafili min kɛra laban in na Congo ni sebaya dira ale ma walasa ka taa ale sigi a ka masakɛgolo kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o siratigɛ la Bandaw k'u ye a wele a ka ye o kɛnɛ kan o de la Bandaw fana ma a gɛlɛya ko n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ Mali tɔgɔ la a bɛna ye nin lajɛrɛba in kɛnɛ kan n'o ye Denis Sassou Nguesso ale ka sigili a ka masakɛgolo kan. Sidi Ibrahima Ould Sidati ko dɔ y'a bon kisɛ la kunungo sɔgɔmada joona jɔnni nɔ don ɲininkali bɛ nin lahalaw kan bi a gɛlɛyara kosɛbɛ nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Sidi Ibrahima Ould Sidati a tun bɛ jɔyɔrɔba la Mali yɛrɛ basigili nasiraw la tɛgɛnɔbila kɛra gafe min na Alizerikaw fɛ yen san 2015 a ye jɔyɔrɔba fa o ko la ale yɛrɛ de y'a jira k'a fɔ min ka fisa o y'a ye k'a fɔ bɛɛ k'i ta kɛlɛ bila sa kɔni an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ko in na o siratigɛ la a toro de la o y'a gɛn kisɛ la waati tɛmɛn'o la ka dugu jɛ kunungo la kɔni a ma nɔgɔya ka d'a kan kisɛ y'a sɔrɔ o y'a ta ka taa n'a ye lamɛrikaw ka dɔgɔtɔrɔ filɛ ni min filɛ Bamakɔ ni clinique Golden Play o taara bila o la ala y'a kɛ bonida in joginida nin ma kun a la ala ka kalifa minɛ la o siratigɛ la Mahamadu Sale Anadif ale min n'ale tun bɛ MINUSMA o tɔgɔ la yan diɲɛ seregina tɔn ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ma Mali la Mahamadu Sale Anadif a ye kuma sɛbɛkɔrɔ fɔ kunun k'ale bɛ min fɔ malidenw ye Mali kɛlɛ ko kɛlɛ in ka jugu kosɛbɛ kɛlɛ in fɛrɛ ko ni ala yɛrɛ tɛ ale Mahamadu Sale Anadif a t'a cogo dɔn bɛnkan minnu taara Alizerikaw fɛ ko maaw bɛ Mali la walima maaw bɛ Mali kɔ kan minnu ni olu sagonan tɛ fɛn fɛn bɛ na ni bɛn ye Mali kɔnɔna na k'olu sagonan t'o ye o siratigɛ la ko maaw fana bɛ yen o bɛnkan min n'o taara o dɔrɔn tɛ fɛn fɛn bɛ na ni bɛn yɛrɛ ye Mali la maaw bɛ yen minnu fɛla t'o ye k'o de nana ni Sidi Ibrahima Ould Sidati fagali ye nin cogo in na o bɛ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna sécurité d'État olu kɔni ye wulikajɔ kɛ kunungo sɔgɔmada yan fan kamalen dɔ ale labɛnnen k'a bɛ avion ta ka taa a taayɔrɔ la a tun bɛ taa la Faransi la a fɔra cogo min na ko o ye a minɛ aéroport la kunungo sɔgɔmada wa maliyɛn den don denmisɛnnin don a fa ntanyana ale yɛrɛ bɛ a fa ka wari kunna bi tan nka ko u nana ka na tɛgɛ kɛ nin min na sira kelen b'a la kosɛbɛ k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ fagabaga bɛ Sidi Ibrahima Ould Sidati la ko a kan ka kɛ nin kamalen kofɔlen ye o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ko o dɔrɔn tɛ o sigalen bɛ maa wɛrɛma minnu bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen jukɔrɔ tamaki kɔni tɛmɛna o y'a ye k'a fɔ min kɔni b'u bolokɔrɔ nin waati in na sigana b'ale la kosɛbɛ ka d'a ka kuma fɔlɔ ani ko fɔlɔ minnu yera ale la a ka ɲi ka kɛ nin maa kofɔlen ye nka sécurité d'État ye min jira olu bɛ enquête de la ko maa caman laban bɛ y'a yɛrɛ ye nin ko in na Sidi Ibrahima Ould Sidati ka bɔnɛni na nin na Faransikaw ka assemblée o ni MINUSMA u bɛ ɲini ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ Faransi députéw ye lajɛrɛ kɛ kunun député fanba y'u ka senkɔrɔma dondonni ta ka ɲɛsin Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ Mali la wa waati kelen na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ MINUSMA diɲɛ seregina tɔnba ka muso dɔ ye welewelema da kɛ ka kunnafoni dɔw di nin ko in kɛra fɔɲɔgɔnkɔ bisigi ye
ONU ale ni France ni ɲɔgɔn cɛ député ye min fɔ kunun u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ senkɔrɔma dondon ta ka ɲɛsin France sɔrɔsiw ma o dun y'a fɔ dɔ bɛ yen o ye ɲininkali k'u la yali sɔrɔsi 5000 France sɔrɔsi 5000 bɛ yɔrɔ min na lakana ka kɛ kan ka kɛ yen wa a man ka kɛ yen o ɲininkali to min de kɛra députéw ye ko in bɛ komi jukɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya b'a ko la a dun a bɛ ɲini ka kɛ fɔɲɔgɔnba ye bi MINUSMA ani France sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ o de la kunnafonidilaw dɔ ye sɔnni sigi a kan ko Mali ko bɛna bɔ dugu na don dɔ ka da kɛnɛ kan ka d'a kan minnu yɛrɛ nana lakana kama a laban bɛna kɛ olu yɛrɛ bɛna fɔɲɔgɔnkɔ kɛ a laban ye min siga kelen bɛ min ma n'a tɛmɛna nin kan u b'u bolokoli su ɲɔgɔn ɲɛ na n'a tɛmɛn'o kan dɔrɔn o bɛ marifa ta ɲɔgɔn kama ka d'a kan ni jɛkulu fila bɛɛ bɛ terrain kan wa o dun bɛɛ lajɛlen hakilina ma waati fɔlɔ fɔ bi o MINUSMA b'a dɔn k'a fɔ ni juin kalo bɔra nin cogo in na o ko Mali tun Malidenw ye kosɛbɛ fo n'a nana laban muso ye kuma min fɔ laban in na ka na faranskaw ko dɔw bɔ dogo la o de kɛra sababu ye ni Maliden caman hakili sigi MINUSMA ka ko la ɲɔnɔ Farabugu bɛnkan sɛbɛn minnu taara kalo kelen dafali ye bi ye o kalo kelen dafali dun bɛ fɛn dɔ de fɔ jihadisiw ani donsow ani Farabugukaw u bɛnna fɛn dɔ de la o fɛn dɔ ye min ye ko o b'a ɲini Mali sɔrɔsiw minnu bɛ Farabugu ko olu ka bɔ Farabugu walasa o b'u ka adamadenya kɛ cogo min na basi t'a la jihadisiw ye nin de fɔ Farabugukaw y'a jira k'a fɔ cogo jumɛn na ninnu bɛ na ka na o marifati kana don misiriw kɔnɔ k'u ka jagoya sigi maaw la k'o ye fɛn min n'o cɛ man ɲi nka bɛnkan ye min ye ni tɛgɛ nɔ bila kɛra o gafe la o don o y'a ye k'a fɔ ni kalo kelen dafara ko Mali sɔrɔsiw ka taa so yali Mali gouvernement o bɛna sɔn ka Mali sɔrɔsiw bɔ nin kan in na wa walima Mali gouvernement bɛna ka se de jira ka d'a kan ko jamana bɛɛ lajɛlen gouvernement ta ye o na kɛ siɲɛ in na wa ɲininkali to min bɛ nin kan bi an bɛ waati min na komi sisan FUSI Mali ale ye jɛkuluba ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ furancɛ fanga o dɛmɛni ma ani fɛn min ni o ye sɔrɔdasi minnu ye coup d'état kɛ olu dɛmɛni ma ko o siratigɛ la lajɛrɛba min kɛra o don n'a kɛra sangaw fɛ yen Clément Danbɛlɛ tun bɛ nin kɛnɛ kan a ye fɛla caman fɔ a ko la o don fɛla min ni a y'a ja k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan fɛn min ni o ye ni gɛlɛyaba in ye FUSI Mali jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na bi an bɛ l'heure min na komi sisan ko a jɔyɔrɔ barika ka bon ale tɔgɔ la a y'a ja k'a fɔ min kɔni bɛ yen bi o y'a ye k'a fɔ bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan walasa fɛn min ni o ye FUSI Mali o ye hakilina min ta Mali ko la a bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen cogo min na an bɛ Ala deli an bɛ Ala dɔnna k'a fɔ o de bɛ sen kan bi o siratigɛ la ka sanga in bɛɛ lajɛlen ma Clément Danbɛlɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni ka di ale ye bi bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ Mali taabolo la ko min ka fisa o de ye a ye min fɔ o don ko sangaw fɛ yen an bɛ a kumabaw o lamɛn. FUSI Mali bɛ yan kɛnɛ kan fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ FUSI Mali dɔn kosɛbɛ a b'a dɔn u b'a dɔn bɛɛ lajɛlen a ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an ka précision dɔw di parce que souvent mɔgɔw t'a faamu FUSI Mali sinkun tɛ dɔ wɛrɛ ye k'a fɔ an bɛ wagati min kɔnɔna la sisan mun de bɛ kɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali kɛ jamana ko in na ani baara jumɛn bɛ kɛ walasa mɔgɔninfinw hakili bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. nin ye Clément Danbɛlɛ de mankan ye ni Ala sɔn a ma waati n'a nataw la an bɛna nin kunkun a n'a ɲɛɲɛ lase bɛɛ lajɛlen ma Burkina Faso an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ welewelemada min kɛra o don Burkina Faso kiiritigɛbolo tigilamaw fɛ n'a jarala k'a fɔ Blaise Compaoré o ye coup d'état min kɛ Thomas Sankara la 1987 ko a tɛ ɲɛ fo ka kiiri kɛ bibi na kɛ bɛ maa minnu nɔfɛ o maa 14 bɔɲɔgɔnko o maa 14 na Hyacinthe Kafando a bɛ i n'a fɔ Michel Kafando
ale yɛrɛ min ye faransɛfan ɲɛmaaya kɛ ko nin na k'ale kɛrɛfɛmaaba ye ale somaba don Hyacinthe Kafando. a jirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min nana kɛ laban in na ni a jirala k'a fɔ plainte déposée bɛ Hyacinthe Kafando kan ko hali n'a sɔrɔ Gilbert Diengere olu kɔni ye fɛɛrɛ tigɛ ka Thomas Sankara bɔnani na ka coup d'état kɛ ko nka min yɛrɛ ni o ye Thomas Sankara fa o ye nin ma kofɔlen n'o ye Hyacinthe Kafando ye. a dun bɛna fɔ san 2014 don min ni coup d'état kɛra Blaise Compaoré la ko Yakuba Isaac Zila min yɛrɛ tun ye premier ministre ye o don ale ye fɛɛrɛ kɛ ka Hyacinthe Kafando in ka wari d'a ma k'a labɛn k'a bɔ k'a ka bɔ dɔɔni walasa maa kana ye. o min kɛra an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nana a jira k'a fɔ nin ma kofɔli Hyacinthe Kafando a taara don waati dɔ la kɔrɔbalikaw fɛ yen a ye dogo ye min na an bɛ waati min na comme sisan yɔrɔ dɔnnen tɛ ka d'a kan ko plainte déposée a kama ninnu bɛɛ filɛ min ka fɔ tan ni nin nana gɛn ka jɔ Yakuba Isaac Zila la a ka ca Ala fɛ ko gɛlɛya b'a sɔrɔ o siratigɛ la a dun ko Blaise Compaoré ka kiiri n'o ye Thomas Sankara ka fagali nin ye ko a kiiri kɛli kɛra wajibi ye bi wa maa ma ni o tɔgɔ bɛ ko in na ko bɛɛ lajɛlen bɛ wele bɔgɔ jeninen sanfɛ walasa u ka kunnaya bɔ Burkina Faso kaw ani farafinna den bɛɛ lajɛlen Thomas Sankara ka fagali la. dokoyi jugement o kɔni bɛ ban a banna kunu ko Dokoyi fagaliba nin kɛra 2011 a bɛ kalo tile 28 a bɛ kalo tile 29 a kasara juguyara kojugu. coup d'état kɛlen kɔfɛ nin baara in kɛra ko a kasara sɛbɛkɔrɔ juguyara maa min bɔnnen n'a ni n'a la k'a maa cayara kojugu. o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ min kɛra jugement de tun bɛ sen na tile 2 in na jugement banna kunu a tɔ ye min ye sɔgɔmada in na hakɛto ye ni wulafɛda yan fan ko nin ma kofɔli ni Jalaki kuma nɔfɛ Amade Ebereme ko tigɛkun jɔlen b'a ale la k'a fɔ ko ale y'a tigiba de ye. Amade Ebereme a ye kuma bɛɛ fɔ kunu maaw m'a lamɛn a ko nin bɛɛ la ale tun bɛ maa min ka bolo kan o ye colonel Lonseni Fofana ye o tun ye chef de rebelle ye ko nka o tɔgɔ tɛ ko in na Kul o tɔgɔ tɛ ko in na Mahamadu Kulubali Kul k'o tɔgɔ tɛ ko in na o y'a sɔrɔ olu de tun bɛ Dokoyi ale bɔra ka taa olu sɔrɔ Dokoyi a ye nin kuma nin bɛɛ fɔ nka kiiritigɛbolo tigilamaw o tɛ k'a lamɛn o ye fɛɛrɛ min k'a la ko a kiiri laban a bɛ ban bi min fɔra procureur général fɛ ni ale ka laɲini kɛra min ye ko ka Amade Ebereme ka bila kaso la a si kaso a bɛ sa kaso min na ko k'a bila o kaso la o de ka di olu ye bi de sa kiiritigɛbolo tigilamaw bɛna kilan fɔ a kan o walasa k'a bila kaso la nka Amade Ebereme a ye min fɔ a ko janfa kolo ka girin nin mɛnna ko nin ti basi ye kɔrɔbali ko don ko n'a y'a sɔrɔ ale kɔni de kɛra sababu ye ka nin maa bɛɛ lajɛlen fa ko an ka sigi k'o lajɛ n'a y'a sɔrɔ ale fana nɔ tɛ a bɛɛ ye hali n'a sɔrɔ ale tun bɛ dɔ ka mara kɔnɔ o si tɛ ka lamɛn bi Amade Ebereme ye fɛn fɛn fɔ kununko o ma sira d'a ma fiyewu maaw ka se k'a lamɛn bi de sa selifana seli kɔfɛ a kan ka bila kaso min na o bɛna o lase a yɛrɛ tulo kɔrɔ bi kasara kɛra Niger lakɔliden maa mugan o tora kilasi kɔnɔ ko kilasi nin tun ye binbon de ye tasuma nana wuli binbon in na k'a jeni lakɔliden mugan bɔɲɔgɔnko de tora la min somaw olu bɛ kɔni bɛ kasi la bi an bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka f'a ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi su in na o kunnafoni kelen kɛnɛ kan sani o cɛ o ye kan bɛɛ de ye an bɛ sigi communiqué in kan an bamuso n'o ye madame Goyita Assis Sidibe bamuso ye Kɛnza Sidibe Ala ye Kɛnza ka kalifa minɛ a la a kɛra Buguni nka suturalen o bɛ kɛ bi liseli fana waati la a bɛ k'o yɛrɛ ka dugu la dusujana an bɛ ka jɛ ka dugawu don k'a ye Ala ka hinɛ a la Ala ka jigiyɔrɔ ɲa nin fana bɛ fo si bi sɔgɔmada in na kunnafoni na aw k'an bɛn hakɛto b'a la Salamamadu.